Tarata octobre kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu bɛ gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dun ka na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsinnen don an bolo Joliba TV News ni Joliba FM na sa bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔ télé fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an kumakan ni an jaw lasɔrɔ o maba dɔ ye Augustin Echiwu ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ka kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye Salimata Wederawogo bi arajo fan fɛ sa Katikaw ka dangele Bubakari Tarawele Grand bɛ ale bɛ yen nɔ yaasa aw bɛ se ka an kumakanw lasɔrɔ an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka kala gafew bɔra gafew kumana min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a la Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a kumana an b'an da don a la ni wagati m'an koro sa min ye Républicain ye ale fana ye bɔli kɛ bi an da bɛ don nin gafe saba ninnu na ka se ka u kɔnɔkumaw ka o walanwalaw ye to dun ka na yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ an y'a fɔ cogoya min na sa aw bisimila min ye kunnafoni gafew kɛnɛ kan Joliba TV News ani Joliba FM fiɲɛ siraw n'a ja siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an t'a bila dagirinde la koyi an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon a da bɛ bakuruba fɔlɔfɔlɔ dɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye surveillant de prison ye n'o ye kasobon o kɔlɔsilibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko olu kɛmɛ ka baara bila ko ka o boloda ka ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma ko wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi min ye u ka commandant dɔ ye sa ni o ye Dawuda Konate ye Dawuda Konate ko a jira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ u bɛ u ka infirmerie tagabolo kɔnɔna la sa fo ka na se min ye Famusa Fɔnba ma ko ni maa fila ko olu jasora maa dɔw fɛ an bɛ don min na i ko bi o hukumu de kɔnɔna la sa gafe daba la min ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon u ka bi bɔli la u y'a jira k'a fɔ ko min ye ka kɛɲɛ ni min ye commandant min ni o ye Dawuda Konate ka na se infirmerie o tagabolo kɔnɔna la kasobon tagabolo la sa min ye Famusa Fɔnba ko olu jasora maa jugu dɔw fɛ wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna la o hukumu kelen in de kɔnɔna la sa ko min ye surveillant de prison ye sa olu y'a latigɛ k'a fɔ ko k'a ta bi yɛrɛ donna sa ko fo ka taa se u ka maa kofɔlen ninnu olu kibaruyaw sɔrɔli an'u bilali ko tagabolo kɔnɔ ko n'o ma sabati ka ban min ye baara bila ye sa ko u bɛ o boloda gafe daba la min ye Mamani Ture ale ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye administration pénitentiaire Mali kɔnɔna la sa ko olu ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ko n'u y'a jira k'a fɔ ko k'a ta bi donni kama sa fo ka taa se u ka maa kofɔlenw i n'a fɔ an y'a fɔ sanfɛ cogoya min na sa ni o ye commandant Dawuda Konate ka taa se u ka infirmier ni olu ka kɛnɛya tigilamaa ye sa n'o ye Famusa Fɔnba ye olu minnu jasola an bɛ don min na i ko bi sa maa t'a dɔn u donna sanfɛ wa u taara duguma wa ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye u baarakɛɲɔgɔnw ye kasobo kɔlɔsili ko tagabolo kɔnɔ sa olu y'a latigɛ k'a fɔ ko u bɛna baara bila petew ko ka o boloda baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na Nouvelle Horizon ka bi bɔli la u y'a jira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko a sabatira u fɛ ko kunungo yɛrɛ koyi k'u y'a jira sa k'a fɔ ko ministre min ni ale bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kiriko o bunaku kan n'o ye ministre de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux ko u ye bonya bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin o ma ka ɲɛfɔliw kɛ a ye comité syndical min ko ni o bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la Mali yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye CSTM sa kasobon o gardien ko olu bɛ o jɛkulu kɔnɔna la ka na se min ye kibaruya ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fonction publique o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko u y'a latigɛ ka min ye laseli kɛ ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma k'u y'a jira u ka sɛbɛnni kɔnɔ n'o y'u ka lettre ye sa min ni u y'o ɲɛsin ministre min n'o bɛ baarakow bɛɛ lajɛlen kunna ko ka kɛɲɛ ni min ye olu ka ɲɛmaa minnu maa fila min ni olu jason bɛ an bɛ don min na i ko bi maa juguw fɛ ko o wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa min ye comité syndical min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasobon gardien ani min ye kasobon baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu kunkan ko u y'a latigɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye o maa kofɔlen ninnu ye n'o ye commandant Dawuda Konate ni ale ye kasobon gardien belebeleba ye fo ka na se min ye u ka kɛnɛya tigilamaa dɔ n'o ye infirmier Famusa Fɔnba ko ni nin maa kofɔlen ninnu ni olu ma ye kaban min ye baara bila ye sa u kɛn bɛ ka o boloda baara bila min ni u kɛn bɛ k'a fɔ sa ko wagati yɛrɛ ko o tɛ ala koyi ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in de ye sa min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu belebeleba ye k'u y'a jira sa k'a fɔ ko waati ni waati ko nin walikajɔ in bɛɛ lajɛlen ko a bɛ sabati ka ɲɛsin olu ma tagabolo kɔnɔna la u tɔw
ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka jateminɛw kɔnɔ ko o wulikajɔ dɔ kɛra min ni a kɛra octobre kalo tile 29 san 2024 ko wulikajɔ min ni o kɛlen filɛ nin maa kofɔlen ninnu ɲinili ko o de kan ka barika bonya ka ɲɛsin u ma yaasa u ka kibaruyaw olu ka se ka lakodɔn ni o tɛ kaba min ye synergie min ni o bɛ section syndicale o kɔnɔ surveillant prison olu tɔgɔ la fo kana se section syndicale min n'o bɛ justice o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kana se syndicat autonome de surveillant de prison Mali kɔnɔna la nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen farame ɲɔgɔn kan nin waati kɔnɔ sa ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ko o sira tɛ dɔwɛrɛ ko min ye trop c'est trop o tɛ dɔwɛrɛ ko u tɔɔrɔ la bi u tɔɔrɔ la sini u ka wulikajɔw waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko maaw de bɛ poyi ka se ka jasoli waleyaw ta ka bagabagali waleyaw ta ka ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen n'u ka baaraw tagabolo de don o hukumu kɔnɔ k'u kɛmɛ ka wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma an bɛ don min na i ko bi ko ɲuguɲugu bɛ ɲaga lawuli yanni an bɛ taa yɔrɔ jan sa ko min ye u ka maa kofɔlen ninnu ye n'o ye commandant Dawuda Konate ale ye min ni ɲɛmaa dɔw don tɛmɛlenw kɔnɔna la u ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la surveillant de prison o ye wulikajɔw kɔnɔ ko maa minnu ni olu ye olu jaso ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka ye cogoya minnu na MCA o tagabolo kɔnɔna la ko ni o baaraw bɛɛ lajɛlen ni olu ma sabati sa ko min ye baarabila min ni u bɛ a kɔnɔna la sa k'u bɛna kibaruya wɛrɛw bɔ a ko kɔnɔ yaasa maaw bɛna faamuyali sɔrɔ a la cogoya minnu na ko bari an bɛ don min na i ko bi u ko u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko k'a ye k'a fɔ ko u ka laɲini si tɛ min ye bisibasa o kana jamana kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ stabilité ni o ye basigi ye sa o bɛ se ka sabati cogoya minnu na ko o de ye olu ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen min ye surveillant de prison ye ko bari waati ni waati maaw bɛ gɛlɛya minnu ta la ka u sɛgɛrɛ maa juguw fan fɛ min ye laban min ko ni o kɛlen filɛ nin ka ɲɛsin min ye u baarakɛɲɔgɔn fila in ma Dawuda Konate ale ni Famusa Fɔnba ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko o ka ɲini a ko tagabolo kɔnɔ yanni ɲuguɲugu ka ɲaga lawuli min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa fasiri a kɛba Mamani Ture a y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya min ni o bɛ nin ko kɔnɔna la sa o tɛ dɔwɛrɛ maa fila in kɔni maa t'a dɔn u taara sanfɛ wa u taara duguma an b'a fɔ ala ka jisuma kɛ a fura ye fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka bi bɔli la aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ la min ni b'a fɔ sa kuma yɛrɛ daminɛ kɔnɔ ko a ka gɛlɛn koyi gɛlɛya belebeleba b'a kɔnɔ ko min ye Bagineda mara kɔnɔna ye sa Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la Mamani Ture kelen ale ka fasiri wɛrɛ don a y'a yira k'a fɔ ko Bagineda mara kɔnɔna la sa ko ni o bɛ Bamako da fɛ ko balalen belebeleba ko o taara yen koyi ko k'a sababuya kɛ an bɛ min ye an ka fruit dɔ bɛ yen nɔ sa ni an b'o dun waati ni waati n'a bɛ wele ko pomme ko o tagabolo okumu kɔnɔna la sa ko min ye den fa dɔ ye ko ale ye a den yɛrɛ ka o tɛgɛ tigɛ koyi an b'a fɔ nin tɛ kibaruya duman ye cogo si la a den jumɛn ko don min ye a denmuso ye gafe y'a yira Mamani Ture a ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya sabatira cogo di ko baara in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra dabalibanko ye ko ka ɲɛsin wulikajɔ ma ko wulikajɔ min ni a kɛra maa kofɔlen in fɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye waati ni waati gɛlɛya waleya minnu ni olu bɛ ta ka denmisɛnw sɛgɛrɛ ko nin wulikajɔ ko a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔna la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a yira cogoya min na gafe da bɛ waleya in na Mamani Ture y'a yira a y'a yira k'a fɔ ko min ye denfa dɔ ye sa denbayatigi ko o dɔ de ye wulikajɔ sabati dugu kɔnɔna la sa dugu min ko n'a bɛ wele ko Tanima min ko ni a bɛ Bagineda commune fɛ sa ko a ye wulikajɔ de sabati wulikajɔ min kɔnɔna la don tɛmɛlenw na sa ko a taara min ye faba kɔnɔ a selen yan nɔ sa ko min ye sɔrɔ tagabolo ye o sabatira kɔnɔ sa ko min ye pomme ye ko a ye o san k'a kɔ segin ni o ye ka ɲɛsin a ka denbaya ma i n'a fɔ denbaya kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn nɔ ma cogoya minnu na denbaya faba bɛɛ lajɛlen bɛ waleya minnu sigi sen kan ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in de ye min ye nin baara in tagabolo kɔnɔna ye sa maa kofɔlen ko a ko y'a latigɛ sa k'a ye k'a fɔ min ye pomme minnu ni a y'a san sa ko a bɛ taa a di a ka dukɔnɔdenw ma dukɔnɔdenw ka se ka bɔ ɲɔgɔn nɔ ma a ko kɔnɔna la cogo min ko o hukumu de kɔnɔ min ye a denmusonin ye sa min ni o bɛ talikɛla san
tan ko ye denmisɛnnin fitinin yɛrɛ do ko ye ko min n'a bɛ talikɛla san 10 o de ye ŋaniya sigi sa pomme kelen dunnen kɔfɛ a fɛ ko a y'i den ko ka kelen wɛrɛ ta ka o dun a y'o kelen min ta k'o dun sa o b'a kɛ pomme 2 ye i n'a fɔ gafe da b'a fɔ la cogoya min na o de ma bɛn fa in ma cogo si la k'a yira k'a fɔ ko waleya do ale ka faamuya la waleya min ni o ti bɛn bi o ti bɛn sini yɔrɔnin kelen a dusu kɛlen ka a kɛɲɛ sa ko a y'a yira k'a fɔ ko sonyɛli waleya do wa maa kofɔlen sa ko a tɛgɛ de kan ka tigɛ koyi an b'a fɔ kuma cɛjugu belebeleba do a yɛrɛ ja bɛ kɛnɛ kan yan koyi k'a sababu kɛ a tɛgɛden kunba in den in tɛgɛden kunba in fa in ye o de da dɔrɔn min ye ka muru k'o kɛ k'a tigɛ i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya minnu na ko nin waleya kɛlen ka ban dɔrɔn min ye sigidalamaw ye ka fara dukɔnɔmaw kan bɛɛ lajɛlen ye i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ sa maaw ma sɔn cogo si la ko u ye den in ta yɔrɔnin kelen ko k'u ɲɛsin n'a ye min ye CSCOM kɔnɔna la CSCOM min kɔnɔna la sa ko ni dɔgɔtɔrɔw ni olu donna den in jigi kɔrɔ bari kibaruya n'a tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye kiiri tigilamɔgɔw ye fanga tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen la gendarmerie min ni o bɛ sigida la yen nɔ olu bɔra kibaruya kalama ko u nana min ye den fa in ye sa a ka kan awɔ ko u ye a jaso ka taa n'a ye min ye kiiribulon o sira kan don nataw kɔnɔ sa tagabolo ni tagabolo jumɛnw bɛna ye a ko kɔnɔna la fasiri ka ɲɛfɔli la sa lajɛli bɛna kɛ o la bari an bɛ waatinin min na i ko sisan ko min ye maa caman ye ko olu yɛrɛ dusu k'u bɔra ko ye min ye sigida la Bagineda kɔnɔna la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida in na yen nɔ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye denfa in ye a ka nin waleya ko ni kiiri tigilamaw n'u ma fɛn bɔ a la olu yɛrɛ bɛ u ta bɔlɔw la ko hali ni ka sɔrɔ maa caman bɛ yen sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi ɲɛfɔli kɛn bɛ u ye k'a yira k'a fɔ ko maa kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye min kɔni bɛ yen ni o kɛra balina ko ye bɛɛ lajɛlen na o ti dɔwɛrɛ ye ko ye ko denfa o ka taa sanni kɛ ka na n'a ye du kɔnɔ min ye a den fitinin o ye 2 min dun o ka dɛsɛ ka kun ale fɛ fo a ka muru ta walima ka bese ta ka sababuya kɛ o kɛmɛ k'a sɛbɛn ko arme blanche a ka bese ta walima ka muru ta k'o den tɛgɛ tigɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye fɛn dun fɛn min ni o ma di a ma ko nin ye a fɔlɔ ye sa o waleyaw olu ka ye fasiri y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔ ni mun bɔra la sa ko a bɛ fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔ limana bɛɛ lajɛlen fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka fasiri don an b'a fɔ ala ka n'a cɛ janya an bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi a ka waleya fɔlɔ dɔ bɛ yen sa min kɔnɔna la n'a y'a yira k'a fɔ ko min ye lakanabaliya min ye Nara mara kɔnɔ lakanabaliya Nara mara kɔnɔ ko min ye polisi dɔ ye sa ko o fara maa dɔw fɛ maa minnu ni olu ye wulikajɔ dɔ sabati ko ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye explosion de don ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔmu jugu dɔ ko o de bilala a jugu dɔw fɛ wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa min ni a ye dankari polisi kelen na ka tila ka maa dɔw bɛ yen ko ka olu jogin Laya Jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko maa jugu n'u ka wulikajɔ ko u bɛ ɲɔgɔn na halisa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin kɛra min ye Nara mara kɔnɔna la koyi ko maa jugu ye min ye dugujukɔrɔ bɔmu dɔ k'o dilan ka o de bila min ni a kɛra sababu ye sa ko min ye an ka finitigi dɔ ye o ka wulikajɔ okumu kɔnɔ min dancɛ min Nara fan fɛ sa ko dancɛ min n'o bɛ Mali jamana ale ni Moritani furancɛ la ko nin wulikajɔ min ni a kɛra yen nɔ sa k'a kɛra sababu ye finitigi in kɔni ale ka taɲa wa maa dɔw bɛ yen sa ko olu ka jogin ka ɲɛsin min ye bɔmu jugu in o wulili ma gafe y'a yira k'a fɔ ko maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in min ni a kɛlen filɛ nin sa ko a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye octobre kalo o tile 24 tɛmɛlen kɔnɔna la dugula sigida la sa sigida min n'a bɛ wele ko Umugeli kɔnɔna la yen nɔ sa ko maa jugu waati ni waati k'u tun bɛ bali ka poyi ka wulikajɔ dɔw sabati bari maa kuma sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye maramafɛn ye sa ko u bɛna o bila dugu jukɔrɔ tagabolo kɔnɔna la min ni o bɛna kɛ bɔmu jugu ye ka se ka wuli ka maaw jangi ko o baara de kɔnɔna la sa min ye maa dɔ ye ko o ka bolifɛn min ye moto ye sa ko o de surunyara waleya in na a surunyalen waleya in na sa ko min ye bɔmu in ye o ye cili o bolodalen okumu kɔnɔ sa finitigiw n'u ka baara tagabolo kɔnɔna la sa k'u sera ka maa kofɔlen ka ale ni lakana bari a yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye finitigi kelen o ka sa a ko kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka
lahara sɔn sumaya ye ko wa min ye maa damadama ye sa olu ka jogi nin baara kɔnɔ gafe daba la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin mara kɔnɔna la sa ko a ɲɔgɔnna kelen o kɛra min ye Segu fanfɛla la don tɛmɛnlenw kɔnɔ k'a sera ten sa jateminɛ belebeleba ka ye min ye engin improvisé ninnu olu bilaliko la dugu jukɔrɔ jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ɲini nin waleya ninnu na yaasa min ye a mantɔrɔ ye sa o bɛ se ka dɔgɔya cogoya minnu na fasiri Laya Jara ka fasiri don a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko politiki ko bunakun kan sa k'a bɛna fɔ ko min ye Musa Mara ye sa ko o kɛn bɛ ciblé à abattre o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko Musa Mara kɛn bɛ maa ye maa min ni a gosili ko a bɛna fɔ ko o bɛ nɔgɔya la min ye Mayimuna Dunbiya ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni politiki maa bɛ yen bi an bɛ bi tile min na Mali kɔnɔna la sa min ni o ka wulikajɔ ko o barika bonya bɛ nin waati kɔnɔna la ko premier ministre kɔrɔ in don min ni o ye Musa Mara ye ko hali ka dan min ye ka bɔli ka bɔ ka min ye camancɛ fanga maaw ko ka olu ka fangaw k'a ɲini k'a fɔ ko gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ yen nɔ nin waleya in bɛ yen nɔ nin ye majɛ ye nin tɛ majɛ ye ko ni ye politiki ɲɛmaaw jateminɛ an bɛ don min na i ko bi anw ka fɔtɛrɛ Mayimuna Dunbiya ka fɔ don ko Musa Mara ko o de kɛn bɛ o waleya champion ye a y'a yira k'a fɔ ko meeting dɔ senfɛ min ni o kɛra lajɛ belebeleba don min ni o kɛra Faransi dugukolo kan ko min ye maa kofɔlen ye sa Musa Mara ko a ye wulikajɔ sabati ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ siga yɛrɛ tɛ min na kalata nata ale bɛ kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min ni a tɛ siga a kɔnɔna la ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata okumu kɔnɔna la Mali la kalata mana kɛ waati o waati ko Musa Mara ye lajɛ de kɛ lajɛ min ni a kɛra Faransi dugukolo kan ko maaw ye ɲininkali caman tɛnku a la a donni kama a yɛrɛ ni camancɛ fanga maaw cɛ ani finitigiw cɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko Musa Mara kɔni k'a ma tɔto ko la a ye ɲɛfɔli caman kɛ gɛlɛya waleya minnu ni olu bɛ Mali jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi gafe ka ɲɛfɔli la min ye Mayimuna Dunbiya ye a y'a yira k'a fɔ ko politiki ko bunakun kan Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko politiki ma wajibiya bɛ an bɛ don min na i ko bi ka u da de ko ye ko k'a sababuya kɛ ni kumana jamana in kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko gɛlɛya waleya caman bɛ yen o bɛ ta k'i sɛgɛrɛ hali ni k'a sɔrɔ ale sɔn tɛ o waleyaw ma a yɛrɛ da bɛ maa dɔw tɔgɔ la gafe kɔnɔ yan koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Maliki Jaw ko o ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la tagabolo minnu ni olu bɛ CNT okumu kɔnɔ ale Musa Mara ko su fara tile kan ko a ma sɔn a baaraw ma a ma sɔn a faamuyaliw ma camancɛ fanga maaw k'u bɛ taa ni waleyaw ye sira minnu fɛ ko k'o bɔ a la ka bɔ yen ko min ye révision min ni o kɛra ka ɲɛsin an ka sariya sɛbɛnw ma ka ɲɛsin min ye kalatakow tagabolow ma ko o wulikajɔ minnu ni olu kɛra camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko wulikajɔ dɔw min ni sɔn tɛ se ka k'a ma faamuyali ma sɔrɔ a kɔnɔ Musa Mara ka ɲɛfɔli la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko min ye an ka premier ministre waati ni waati o bɛ bali ka poyi minnu kɛ ka ɲɛfɔli minnu kɛ Musa Mara ko maa tɛ se ka gɔri turu a kan ko maa yɛrɛ t'a dɔn bilen Mali bɛ taala sira minnu fɛ a bɛ seginna sira minnu fɛ ko n'i ye musakako jateminɛ a bɛ ɲɛfɔliw de kɛla maliyɛnw ye Faransi dugukolo kan yen nɔ ko n'i ye min ye musakako ka o jateminɛ ko parti sakana don n'o ye budget tagabolow ye ko min ye gɛlɛya ni gɛlɛya min ni o bɛ maliyɛnw kan bi ko a ma se fɔ la nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Musa Mara ka ɲɛfɔli la Faransi dugukolo kan yen nɔ ko camancɛ fanga okumu kɔnɔ maaw bɛ yen nɔ Mali in tile in kɔnɔ minnu bɛ k'a fɔ ko a ko ka ɲi fo k'a fɔ k'a ka ɲi ko n'i y'a jateminɛ ko bɛɛ lajɛlen hakili bɛ i yɛrɛ jufada de la ko o baara minnu ni olu bɛ yen nɔ ale ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen olu de bɛ se ka yɛlɛma cogoya minnu na ko baara ko bunakun kan baara tagabolo kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi min ye baara sɔrɔ ye sa ko o gɛlɛya bɛ wa bɛn ni kɛlɛya min ni jamana in b'o ɲinina a bɛ waati jan bɔ ko o gɛlɛya bɛ an bɛ don min na i ko bi nin bɛɛ ye Musa Mara a ka ɲɛfɔliw ye a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ min ye Mali kɔnɔna la ko maaw bɛ sigilen ka sini o ka fisaya ni bi ye bi ka fisaya ni sinikɛnɛ ye ko o waleya minnu ni olu bɛ jamana tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko o tɛ yen cogo si la ko k'a sababuya kɛ maa tɛ i yɛrɛ ɲininka an bɛ bɔla sira jumɛn fɛ an bɛ taa sira jumɛn fɛ nin baaraw bɛɛ lajɛlen ko n'i y'o jateminɛ ko ka na min ye minɛli jugu minnu ni olu bɛ yen nɔ an da bɛ a la i n'a fɔ Musa Mara y'a ɲɛfɔ cogo min gafe kɔnɔ ko minɛli jugu minnu ni olu bɛ yen nɔ waati ni waati n'i bɔra k'i hakilina fɔ kaban k'i bɛ minɛ k'i datugu ko o gɛlɛya minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna la ko a sera ten sa jateminɛ
dɛmɛ belebeleba ka kɛ o la o wulikajɔ de hukumu kɔnɔ ko a tɛ siga a la wa a b'a fɔ ni a tɛgɛ camancɛ ye a b'a fɔ ni a da camancɛ ye ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ ale kɔni Musa Mara ale bɛ kɛ cɛbɔ ye kalata ni o kɛra waati o waati n'o y'a sɔrɔ ale bɛ balolen kan ale bɛ kɛ cɛbɔ ye min cɛbɔ min ni a bɛ wele bila maliyɛndenw ma u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ caman bɛ yen sa olu ka ɲini yaasa min ye jamana bɛ bisibasa min na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya minnu na Musa Mara a ka fasiri tagabolo don min ni a bɛ gafe kɔnɔ gafe min n'an ko a ma Soir de Bamako Maimuna Dunbiya ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. E ko fasiri an t'a datugu ni républicain de républicain a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ a ka dakuruɲɛ dɔ bɛ yen sa min ni o sinsin bɛ koyi ko ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ale sira don ko min ye kalata min ni o bɛ kɛ diɲɛ bunakun jɛkulu belebeleba min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kow kunna n'o bɛ wele ko FIFA olu ka conseil belebeleba o kalata o hukumu kɔnɔna la sa ko jɛde kɛnbɛ ka ɲinili kɛ ka weleli kɛ jamana ɲɛmaw ye jamana ɲɛma jumɛnw ko don min ye Mali jamana ɲɛmaw ye maliyɛn dama dama fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa ko hinɛ ko Asimi Goyita yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɔlen yan koyi ko hinɛ belebeleba hinɛ bɔrɔfa ko u k'o da min ye Mamutu Ture Bavie kan yaasa a bɛ se ka taa a sigiyɔrɔ ka taa o sɔrɔ min ye FIFA ale kɔnɔna la k'o bɛ fisaya Mali jamana ma gafe da b'a la anw ka fɔ tɛ MSD ale ka fɔ don a y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛlen marisi kalo ale tile 12 san 2021 ko min ye Mamutu Ture di Bavie ko o doni kama min ye FIFA ko a yirala k'a fɔ ko a kɛra a maa ye a maa jumɛn ko don ko conseil yɛrɛ a bɛ o kɔnɔna la min ye Mali o ka cɛbɔ don tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ o wulikajɔ waati kɔnɔ ko fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko maliyɛn caman bɛ yen minnu ni u ye wulikajɔ kɛ FIFA kɔnɔna la a da b'a la ko min ye Amadu Jakite ko ale ye wulikajɔ kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ san 14 a n'a kunkanfɛn ko min ye jɔyɔrɔ in ye a bɛ Mali jamana bolo FIFA kɔnɔna la ko wa k'a ye baara minnu kɛ a kɛra sababu ye sa maliyɛnw ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ FIFA ko tagabolo kɔnɔ ko Mamutu Ture Bavie o fana bɛ o sira kelen in de kan k'a bɛ kɛ sababu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i ka maa bɛ FIFA ka conseil belebeleba kɔnɔ sa k'a bɛ kɛ sababu ye min ye baaraw ye ɲinɛ kana kɛ aw ka jamanaw kɔ o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa ko nɔrɔbila n'a bɛ wele ko renouvellement ko o baaraw de bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi baara minnu ko ni olu bɛ sen na tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ maa minnu ni olu bɛ FIFA kɔnɔna la kaban k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka candidatures bɔ an bɛ don min na i ko bi wa u n'u ka campagne yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na koyi ko bari Mali ka cɛbɔ ni o ye Mamutu Ture Bavie ko o datugu bɛ wulikajɔ wɛrɛ kɔnɔ bi wulikajɔ min n'o tɛ senadolatan tagabolo fansi ye o hukumu de kɔnɔna la gafe kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko a tɛ ka se ka campagne kɛ sira si fɛ ni waleyaw tora nin sira fɛ gafe ka ɲɛfɔli la sa ko min ye Mali ye ko a bɛ sɔn ka a jɔyɔrɔ ka o pɛridi FIFA kɔnɔna la k'a bɛ kɛ sababu ye sa min ye senadolatan hukumu kɔnɔ an ka segin kɔ de sira caman fɛ o de kama ko min ye politiki ko o ye tiɲɛ ye sira caman bɛ yen olu ye tiɲɛ ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ɲinili de bɛ kɛla ko ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen da kɛrɛfɛ fɔlɔ min ye Mamutu Ture ale ka se ka kɛ a ka cɛbɔ ye ka tila ka kɛ a ka campagne kɛla ye min ye jɔyɔrɔ in ye o bɛ se ka to Mali jamana bolo cogo min ko n'i y'a jateminɛ gafe ka ɲɛfɔli la halisa MSD ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ républicain kɔnɔna don a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mamutu Ture Bavie ko o kama tɛ bali Mali jɔyɔrɔ ko jɔyɔrɔ de don jɔyɔrɔ min ni a sinsinnen don ko wa k'a bɛ kɛ sababu ye ko ka farafinna jamana caman dɛmɛ koyi ko Côte d'Ivoire jamana b'o la Sénégal jamana b'o la Mali jamana yɛrɛ b'o la ko n'i ye Mamutu Ture Bavie a ka wulikajɔw jateminɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko a ku kɛra baara daminɛ min ni a tun bɛ ka kɛ sabatifɛn ye ko o wulikajɔw de hukumu kɔnɔ min ye yanni kalata nata in cɛ lasɔmili hukumu don ka wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya gafe yɛrɛ kɛmɛ ka maa tɔgɔ fɔ yan koyi min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye Asimi Goyita ko wele de bɛ bilalen a ma denmisɛnw tɔgɔ la Mali tɔgɔ la farafinna tɔgɔ la k'u ka jɛ di min ye Mamutu Ture Bavie a ka se ka kun bila fiɲɛ la min ye campagne tagabolo kɔnɔna ye ko yaasa baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na gafe y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la min ye an ka dolantan terrainw ye ka na se an ka centre de formation ma ko musaka dɔ bɛ yen min ni FIFA bɛ o di
n'o ye fédération internationale de football ye k'u bɛ o musaka minnu ni u b'a di ko a bɛ kɛ sababu ye denmisɛn dolatan a bɛ se ka yiriwa cogoya minnu na ko bari o bɛɛ lajɛlen sɔrɔli wagati bɛɛ lajɛlen na sa k'a tɛ sɔrɔ cogo si la n'i ka maa tɛ min ye conseil de la FIFA ale hukumu kɔnɔna la baara dun bɛ ka taa cogo min gafe ka ɲɛfɔli la ni Mamutu Ture Baviye ni a ma se ka kɛ cɛbɔ ye k'a sababuya kɛ ale tɛ kɛnɛma an bɛ don min na i ko bi ko a bɛ kɛ sababu ye sa min ye denmisɛn dolatan yan'a ka taa ɲɛ a tɔ de bɛna segin kɔ Mali kɔnɔna la an ka laɲini tɛ o ye an b'a fɔ Ala k'an n'o cɛ janya ko yanni o bɛɛ fɛɛrɛw ka ɲini sa min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ba jɛ de ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka jisumani kɛ i koliji la Mamutu Ture Baviye a k'i kun bila fiɲɛ la i n'a fɔ gafe b'a fɔla cogoya min na min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ka kɛ Mali ka cɛbɔ ye cɛbɔ min ni a bɛ se ka jɔyɔrɔ belebeleba sɔrɔ yaasa Mali kana a jɔyɔrɔ ka o pɛridi gafe bɔn bɛ kuma kɔnɔ yɔrɔ min u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ mun kama u da bɛ min ye Mamutu Ture Baviye la ko n'i y'a jateminɛ ko garanti bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo yaasa ni a bɔra fiɲɛ la kama a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ association minnu ni olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ jɛ di Mamutu Ture Baviye ma ka kala ta a ye ko o bɛ t'i jɔ fo association 2011 na ko b'a yira k'a fɔ a jɔyɔrɔ o bɛ se ka sinsin wa Mali yɛrɛ tɔgɔ la sa Mali jɔyɔrɔ a bɛ se ka sinsin fasiri min ye MSD ale ka fasiri do républicain kɔnɔna la e ko a yɛrɛ tɛ dan sigi an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u bamayɛlɛma aw ye an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔ wɛrɛ koyi ni gafew bɔra kaban gafew bɛ nanzarakan na an b'u ta k'u bamayɛlɛma todunkan na yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na majɛ o majɛ n'aw y'o ye gafe ninnu tagabolo kɔnɔna la a lakaleli sira do kuma man jugu maa ma fo maa min bolo ko i b'a dɔn kuma man jugu maa ma fo maa min fana bolo k'i t'a dɔn o waleya kɔnɔna la n'a ye majɛ o majɛ la sa an bɛ a kɛto ɲini kɛ aw fɛ o majɛw kɔnɔna la k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye an dan bɛ fɛn kelen na a ye to sɔgɔlen Joliba TV News la kibaruya gɛrɛgɛrɛ yan de don